ɲagami parce que n'a ɲagamina olu fana balo b'o de la Allahu akbar n'a ba sigilen fɛ donc là celui-ci va ko ni malien de mu konya malien de ba ɲanabo ni malien ye ko ɲanami malien de ba ɲanabo jom na ɲanabo an ye ya comment tara mɔgɔ caman wele kana sisan an yɛrɛ ɲɛ dalo ka sisan an yɛrɛ n'o don o si tɛ an taara nazaraw nɔfɛ an taara si tɛ ayi ne ye nin kuma in fɔ depuis Francis na ko fɔlɔ la naamu taro 2012 ne ko nin si tɛ k'i den tɔgɔ da Damien Boité la François Hollande ngo don la me Francis drapeau jenia et puis ma kuma kelen fɔ bi tuguni an tɛ ka kulo ko irisi c'est vrai dɔgɔ san dɔ ye mais n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la don la fana an bɛna irisi fana drapeau jeni Mali kelen kɔnɔ yan Allahu akbar i t'an yɛrɛ bɔ quoi an ka k'an yɛrɛ dɔrɔn ni bɛ yan jigi ko Fako tɛ ntonko tɛrɛjuguya fɔbaga ye bamanankan do i b'o dɔn i bɛ Fako ni ntonko dɔn Fako ko Fako tɛ ntonko tɛrɛjuguya fɔbaga ye ayi n t'o kɔrɔ dɔn ayi Allahu akbar Fako den mun ye diɲɛ k'a sɔrɔ a fa di diɲɛ kɔnɔ o de ye Fako ye mun nana a Fako den dɔ ti balo k'a sɔrɔ u fa taɲana o de ye Fako ye maintenant tonko den mun wala dɔrɔn a ba ye diɲɛ to donc ko Fako tonko ka tɛrɛjuguya tɛ Fako ka kuma ye i y'o faamu den mun wolola k'a sɔrɔ i fa di diɲɛ na e de bɛna fɔ den mun wolola k'a b'a tɔɔrɔ kɛlɛ la e bɛ se ka dɔ fɔ a ye ayi i tɛ se ka fɛn foyi e mun na ayi o de ye Fako ani tonko bamanankan na i y'a faamu sisan ne nana k'a sɔrɔ fa di diɲɛ kɔnɔ e fana bangera k'a sɔrɔ i ba taɲana i bɛ sɔn ka ne ka tɛrɛjuguya a bɛ se ka foyi da e ye jumɛn ni ye tɛrɛjuguya e fana ye jumɛn tiɲɛ yɛrɛ la aw ta la ye ɲɔgɔn ye bamanankan filɛ nin ye i y'a faamu a faamuyara sisan ko maaw ka hakili tɛ kelen o ye tiɲɛ ko mais o tɛ kurun mɔgɔ ye dɛ an hakili tɛ kelen ko o tɛ kurun kelen mɔgɔ ye an kana hakili kɛ kelen ye n'aw bɛɛ bɛ ba camancɛ de la n'a kɛrila aw bɛɛ de b'a kɔnɔ aw kɔni kurukɔnɔ mɔgɔ bɛ ŋaniya ka ɲi ka kɛ kelen na o ye ba tigɛ ko ɲuman ye o ye ba tigɛ ko ɲuman ye ko n'i y'a sɔrɔ jama hakilina tɛ kelen ye ko o tɛ kuruna mɔgɔ ye ayi kurukɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kɔni ŋaniya ye kelen ye olu ta ye jumɛn o tɛ ala kama ko yɛrɛ ayi parce que n'a firila a bɛ firi n'a bɛɛ de n'a firila a bɛ firi n'a bɛɛ a ye bamananw ko ten ko aw hakili tɛ kelen ye aw tɛ kuru kelen kɔnɔ n'a bɛ kuru kelen kɔnɔ o waatini kɔni aw bɛɛ hakilina kelen n'a ka se aw sera gere kan sisan hakilinaw bɛ se ka diversifier mais k'aw to kulu kɔnɔ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen an b'a kun ɲɛ ni mun ye ko kulu bonya t'a firi bali dɛ ayi kulu bonya t'a firi bali dɛ bamananw ko ten a bonyana cogo o cogo a bɛ se ka firi o kɔrɔ de ne y'a bila hadamadenya minɛn kɔnɔ adamadenya minɛn kɔnɔ ko gɛlɛyara cogo o cogo fura bɛ a la ou bien siga t'o la maa ti bonya fɛn ma o ko ni dɔn sera parce que a fɔra ko fama bin do ko fanga tɛ o ye tiɲɛ dɛ ko tiɲɛ o waati na sira bɛ tigɛ a man jɔ an bɛ heure kelen kɛ mais a ban don u taara ta dɔrɔn ka taa n'a ye ko fama bin do ko fanga tɛ dɛ voilà donc maa ba o don da bɛ ban a bɛ ban dɛ i siga t'o la a bɛ ban i bɛ jɔ kalan mun na o de bɛ ɲɛ bɔ bamananw ko ten voilà bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi ye alamusa kalo tile 18 an bɛ jɔnminɛ kalo de la bamanankan na 2022 ko ko an ka to k'a fɔ bamanankan na ko ne y'o fɔ cɛ ni solo bɛ se kan dɛ ka jumɛn fɔ bamanankan na ka fɔ kɔmɔ bɛ bamanankan de fɔ ni waati na ko an k'a fɔ a ka to ka dɔn ni kalo fɔ bamanankan na n ko kɔni a bɛna bɛ kuma wuli dɛ cɛ ko dɔ bɛ fɔ dɛ a fa t'i ye k'an b'a ɲɛɲini n'a ɲɛ sɔrɔ an b'a fɔ ten ayiwa an b'a fɔ ten ne kɔni b'a fɔ yan a tigi an bɛ jɔnminɛ kalo de la voilà ayiwa sisan gabew bɛ yan an b'a daminɛ le sɔrɔ o ye fasɔrɔ ka fasiri ale ɲɛ fɔlɔ fɛrɛ tɛ fɔlɔ mun de b'a la fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumalen don fɛn min kan o de ye Mali ale ni Faransi cɛla
ko gɛlɛyaw kɔni bɛ senna wagati min na ko sisan ka sabu kɔni kɛ ko Mali kɔni a yira ka Faransi kɔni jalaki k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka kunnafoli ale ni maramafɛnw kɔni di Bamanci wale kɛbɔ ma wasa ka se ka Mali kɔni kɛlɛ o kumu kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ charte Nations Unies mɔgɔw yɛrɛ ka bolonɔbila sɛbɛnni o ye charte article 51 ko o kɔni a yira ka o kumu kɔni kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔw kɔni bataki kɔni sɛbɛn kini ka ci o ni mɔgɔw kɔni ma wasa ni wale min kɔni fɔlen filɛ na an ka ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Bamanci wale ale kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna na hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan sow kɔni jɔlen don a bɛ fɔ minnu ma ko appartement meublé mɔgɔw kɔni bɛ taa a ta dɔw b'a kɛ u magoɲɛyɔrɔ ye ko dɔw kɔni fɛnɛ kɛn bɛ k'a kɛ kojugu kɔni kɛyɔrɔ ye an bɛ wagati min na ko sisan Mali kɔni kɔnɔna na hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na Afro Basket U18 mɔgɔw olu kɔni ni o ye an ka musolakaw ye k'olu kɔni ye Mali kɔni kunna wolo farafinna gunga o kumu kɔni kɔnɔna na ko u kɔni bisimilala kunungo jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni fɛ essor ale ka laseli don donc bolo fana kɛr'u ye dɛ o tɛ jagoya ye u taara faso de kuma bɔ ko musomanw ko olu ye ɲɛ jɔn ta ko 5 bili maa kelen ma u n'o ka kan ko cɛman ko kɛra sabanan ye ko k'u waso ni 1,000,000 n'u bɛ se yɛrɛ u ka muso ni ta kɛ 10,000,000 ye ayi ko tɛ ni wari bɛ yan ni wari bɛ u n'a ka kan parce que nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ayi siɲɛ 8 olu ta kɛra laada de n'u m'a sɔrɔ de o de balan na les échos wili les échos ale kumana fɛn min kan o de ye ko Mali kɔni kɛmɛ an bɛ wagati min na ko sisan ni ka Faransi kɔni jalaki ni ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsi Bamanci wale kɛbaw kɔni ma wasa ka se ka Mali ale kɛlɛ cogo min na essor ale kumana o kan awa l'indicateur de renouveau ale ye mun fɔ indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye Ivoire ka finitigila ka 49 min ni ale kɔni olu minɛnen no an ka ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ senna wasa ni ma kofɔlenw u bɛ se ka bila cogo min na hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa stade du 26 mars ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni kun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔni ɲani yɔrɔ kofɔlen kɔni na an bɛ wagati min na ko sisan ko olu kɔni diminen kɔni don a ɲɛma kɔrɔ kɔni kɔrɔ indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ kalanko hukumu kɔnɔna na ko bi bagi ale jaabi kɔni o ma kɔnɔna n'o bi ko ka ɲi ka bɔ bi jatigɛ dabɔra caman tɛna se ka tilela fana dun bi ayiwa ko 16h wagati hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa min bɛ tali kɛ faliyakaw olu fɛ yen nɔ olu ka sanu bɔ yɔrɔ dɔ la a yira k'a fɔ ko muso dɔw kɔni olu kɔni joginna ka sabu kɛ marifa kisɛ kɔni o do hukumu kɔnɔna na kulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko wasatɔn ale kɔni ye weleweleda kɔni kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wasa ni wale kofɔlen min kɛlen filɛ ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa UNTM kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko UNTM kɔni ye kumaɲɔgɔnya min kɔni kun bɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka baarabila min bolodalen no fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ko kumaɲɔgɔnya kɔni ko u ye a jɔ an bɛ wagati min na ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ kalanden minnu ni olu ye ekɔlidenw ye minnu ni olu bɛ taa ekɔli karamɔgɔya kalan kɔni kɛ ko gɛlɛya kɔni k'u donnen don olu ka burusu ko kɔni na n bɛ tali kɛ Kati ale ni Kangaba kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan ko fɛɛrɛ kɔni sɔrɔla a la indicateur du renouveau ale ka laseli don ayiwa l'indépendant ka laseli ye jumɛn ye indépendant ale kumalen no fɛn min kan o de ye an bɛ wagati min na ko sisan gɛlɛya min kɔni bɛ Mali ale ni Faransi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ale kumalen no min kan ko Mali ye sɛbɛnni kɔni kɛ bataki sɛbɛnni ka ci o ni mɔgɔw kɔni ma ka sabu kɛ ko Faransi bɛ ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Bamanci wale kɛbaw kɔni ma ni kunnafonidiw ale ni maramafɛnw dilen u ma wasa u bɛ se ka Mali kɛlɛ cogo min na
indicateur de renouveau ale ka laselido o humu kelen kon nana France ale lasigiden so min kon imbe malla ale jawiliga ala ira ka fo ko France kon in fura dama kon ma demeta ka nyashi bamanci wale ke bawma ale ni kana ira ka fo ko bamanci wale ke baw ko olu kon in France jugu folo odeye ni batagi kon mbora ambassadeur de France mi ni obe malila yanno alibi yani indépendant beto non fait sa ministry khorami ni ale kon kube ibeka ka ministry do ni oye Chorno Omar Asini ale ku dinne ko yaw nyana boli ministry am ko ale kon ni blala kunungo linka bo kaso kon na hasabuga ko akoni ku mnenono kabini metalike décembre kalu kle bisaba ani kilin temene ko kiriti la mo ko ni abla kunungo liberté ola indépendant ale ka la selido ali biyani indépendant beto non fait kulumi ni ale sigilo ninga imama mamudi ko akilina ko ni kokoro mado ni oye semasi kerenkereni ala uka bureau mi ni obe sigida woronal no oye commune sucie olu ko ni nyola jeba kon ga nyola jeba kala ni nte dore ka la sidi kon ke ko kalata nato ko lina ku fana kon mena jebo ko ni bla wasa ka se ka fanga ko ni nyini indépendant ale kala selido aywa le challenger ale ko kuma jume challenger ale kuma le no feminga odi ko docteur Mahamadou Konate ni ale yere kulumina fuma ko barani yiriwa o jamogodo ale yakinata ko ndi ibeka ka fanga binin ko ni sanflaka odi okumun ko nana ira ka foko amokati mina ko sisa ko yelama ba ko ni mado la kana ko ta fanfela ola alibi ani challenger beto non fait si ça amta finti la ko olu fe kran ne ala nga douanyo ko lu ko ni sera ka wuli ka jo sera ka ke sabu ni nga cocaine do ko ni minani oye drogue re ko ko en ko fole ko ni beta kilogram keme alini biduru ani konontona ko se fa war la musaka beta milliard sheki na bongo ola ni wani wale kisira ka kyanga fintila ka okene ne ala douanyo uluka ulika jo koni fe alibi yani challenger beto non fe ame wakati mna ko sa yira ka fo ko geleya koni be kene ne ala balu olu songo koni yelena odo kumun konnana kulumme na foma ko front contre la vie chère ni anyama koni be maram kunebulu na lere kuna fol dilaye info matena olu koni la silike ka ira ka fo ko amawati na ko sisa ko jamana nyimo ko koni deserla ninga feretiga ningela koni na challenger alega la selidu amba saloni ne jume le pays wa reflet d'Afrique OK kodi reflet d'Afrique le kumaleno feminga ina fo nyini datu ni mi ko vicher kulum chagada mirabe no o nyashino no akwe o nyana bolmani o DGCC ale nyama koni o le fana kumana gela ko ngani o ye bukaderi dumjaye ale ayira ka fo ko gouvernement mo ko ni be ka wuli ka jo bella jele koni ke wasa balo songo abseka jikin chogo minna bukaderi dumjaye ale ka la silie ni ale DGCC nyama ye ali biamto kumkele konnana ira ka fo ko gouvernement mo ko ni kube ka wuli ka jo bella jele ke wasa balo songo olube se ka jikin chogo minna ale ni fena ko gela ko ni be am wati na ko sisan ka sabuga ko mo ko nteka son wari mi koroleno wari bi munun koroleno ale ni mo ngana ni bina ni ngana ni mununu olushileno am wati na ko sisan ko mo ko ni nteka son ala ko ni fena kembe ka do fara gela ko ni ka reflet d'Afrique legal la selido alibi ana beto no fe ayira ka fo ko jamana nyamo ko ni sharia ko nta metalike shisha kale kon kana mi mali kon nana blé reflet d'Afrique à le côté ambala jenu bise ko bato ambala jenu se ko sharia bato kunu woni nete na groupe do la akonu ko bolu dala de nta don application damne la folo ko kala woro duma kala aw way africain la ba buti ba be munumulu kala woro pour ka écouler enu ya écouler mo mo ya so na mungal problème woro la ne famu ni bi décision tay ba nyena ko le je o feneche
u m'a fɔ yen ten ko kalo wɔɔrɔ bɛ d'u ma n'u nana o kalo n'u y'a fɛɛrɛ mɔgɔ o bɛ taa kɛ mun ye dunare dɛ o tɛna min ka so kɔnɔ voilà problème bɔrɔ la hali bi ani reflet d'Afrique bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ muso olu ka yɛrɛ feere kɔni nka an bɛ wagati min na i ko sisan ko WhatsApp kɔni nalen o ye bɔlɔlɔ sira dɔ k'u kɔni kɛn bɛ ka groupe kɔni créer ko kɔni kɛn bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ko a kɔni tɔ ko a bɛ ka wara ko dɔ bɛ ka fara kan u b'u yɛrɛ reflet d'Afrique don ale ka lase an b'a kuncɛ n'o ye o tɛ baasi ye Etienne Ɲare o y'a sɔrɔ i ka dɔgɔ dɔn tɛ wele dɔn na dɔn tɛ kelen ye parmi les jours chômés et fériés légalement au Mali il y avait le 19 novembre oui jumɛn il y avait le 22 septembre et le 20 janvier on est venu ajouter le 26 mars on a enlevé le 19 novembre maintenant Michel de Fouye indépendance a dominé o ye 22 septembre 1960 o den bonyana yanga koso fama ko ni 22 septembre kɛra ba Mali la dɔrɔn o don barati kɛ Mali la ka yɛrɛ an ye hɔrɔnya ta o an y'an kan hɔrɔnya o ka an ka indépendance minɛ tubabu la ka yɛrɛ mɔgɔw la ka kɛ hakilijigi ye donc 22 septembre n'a nana Mali la dɔrɔn barati kɛ o don ɲagaɲaga bɛ kɛ 20 janvier 61 Moribo ye nazara tubabu wele fanga mun tun bɛ jagoya fanga kan ko jagoya fanga banna an y'an ka indépendance ta an y'a fɔ 22 septembre kan ye kɛra hɔrɔn ye donc an de b'an yɛrɛ mara an de b'an yɛrɛ lakana an de b'an yɛrɛ lakɔlɔsi donc y'aw bɛ hakɛ to aw ka tubabu sɔrɔdasi min bɛ yan an mago t'u la an yɛrɛ b'an ka sɔrɔdasi jɔ an b'an ka armée jɔ an b'an yɛrɛ lakana an b'a ɲini aw fɛ a kɛ Ala kama a y'aw sen ta ka taa aw fɛ donc au 20 janvier ni o mo fɔra don min na o fana ye chômé parce que ko ye dɔnba ye parce que o don min na an ka hɔrɔnya n'an ka indépendance taara don min na fo ka sɔrɔdasiw tubabu nasarata bo o ye dɔn ye mɔgɔ man ka ɲini o dɔn kɔ donc o dɔn fana n'o 20 janvier sera an b'a kɛ ɲɛgɛ et puis u y'a kɛ sɔrɔdasiw an yɛrɛ ka halala sɔrɔdasiw dɔn ye 20 janvier fête de l'armée ni bi tɛ ni waati nin tɛ 20 janvier tun bɛ fêter armée fɛ défilé de bɛ kɛ région bɛɛ la kalasa bɛ kɛ défilé bɛ kɛ flambeau bɛ ta mais sisan comme an bɛ halala mun na an y'o sumaya dɔɔni maintenant 19 novembre 68 coup d'état fɔlɔ mun kɛra Mali la a kɛra Musa n'a jɛ ɲɔgɔn fɛ u ye Modibo fanga tiɲɛ donc 19 novembre olu fɛ 19 novembre ye dɔnba ye parce que ko ye faso bo jɔnya juru la jagoya fanga jɔnya juru ko Modibo fanga donc olu fana y'o fara an ka dɔn kan ka Musa to fanga la depuis 19 novembre 69 fo 26 mars don min a bɛ bin 19 novembre n'o nana baara ti kɛ o fana la o fana kɛra dɔnba ye Mali la i y'a faamu taalen ɲɛfɛ coup d'état filanan kɛra Musa yɛrɛ la coup d'état kɛra Musa la olu ko 29 novembre tɛ dɔn ɲuman ye o ye dankari an ka hadamadenya la an ka ɲɛtaa la n'an ka sɔrɔ la an ka fanga ɲumanw tun bɛ u y'a dankari a la donc 19 novembre tɛ se ka kɛ hakilijigi ye Mali la tuguni a tɛ se ka kɛ fête ye tuguni ko an k'a passé k'a bɔ Musa binna don min na an bɔ a don wa nɔ na o don de bɛ waleya donc 26 mars hali bi n'a sera an b'o fêter an b'o chômer e kɔni y'olu sɔrɔ 19 novembre an m'o sɔrɔ mais a ye 26 mars kɔni sɔrɔ yan donc sisan 26 mars an b'o de fêter mais 26 mars u ye yanga mun d'a ma ko jamana den bɛɛ ko don ko faso yɛlɛmana ka hɛrɛ sɔrɔ démocratie nana taalen ɲɛfɛ coup d'état wɛrɛ kɛra le 22 mars a tɛ kan mais o coup d'état ma taa ɲɛ u ye a ye nɛgɛ a ye fanga segin u ma a ye fana y'u nɛgɛ ka juru sama fo u tilala ɲɔgɔn na o fanga banna o cogo la o don yɛrɛ ma hakili to la tuguni maintenant sɔrɔdasiw denmisɛn mun fanga la sisan an dɔgɔnin mun bɛ olu fana nana n'u ka don ye o tɛ 18 normalement n'u tun n'a ka d'u ye u b'a fɔ bibi chômé mais olu m'a ta ko non an b'a to 26 mars la ko coup d'état ma kɛ gɛlɛya de kɛra an taara i bɛ ka nɔfɛ an ko cɛkɔrɔba ye dɛsɛra fanga bila a démissionnera olu bɛ fanga dafa o tɛ dɛ o ko ma coup d'état kɛ ne m'a fɔ olu ko tɛ voilà ko i bɛ ka démissionnera de voilà i bɛ ka yɛrɛ ko ten o voilà o ko tɛ a ma gɛlɛya o non i bɛ ka ko tɛ a démissionnaire yɔrɔ min na o de y'a démissionnaire yɔrɔ ye
Ademisa yoro min no ademisa yoro. Ala kama ko. Anga tinya fo nyamo sa. Ala kama ko tew maru fatigi joli tongo. Ibo sebene. Na ibe ka tora yerama. Ka ta tele la. Ka fonta la mba fa ademisa na kinyedo. Ayerama ka wuli ka bo ka declare. Ka ta fanga ta ka so. Ka ta na yoro wara la. Ka la munni malfaye. Ka fo ay wa flé. Okoni, je n'ai d'autre choix. Je n'ai pas oublié la phrase, c'est le français. Il dit je n'ai d'autre choix que de démissionner. O ko na toron yara man titade mais si ça karam bolo diabu ya c'est tala wajibi o li gene d'autres choix atara depuis ou la femme déclaration ngera fo dou la fo wajibi donc aya fo da iba ka ko de que je n'ai d'autres choix que de démissionner mais yana kata bulu ko vita iba fa assemblée tira gouvernement tira et retara to iba ndo ga mbulu ambo fanga de voilà o di fanga fana o benaka o tara chokoroba takana o y'a dama cɛkɔrɔba ko cɛkɔrɔba fana m'o faamu ko cɛkɔrɔba n'u hakilina tɛ kelen ye ko cɛkɔrɔba yɛrɛ sera ka taa fɛɛrɛ an yɛrɛ b'an ka fanga ta sisan o sisan u yɛrɛ sɔnna an ye coup d'état kɛ an bɛ fanga ta parce que min faamaya la kuma banna pewu an b'o yɔrɔ la sisan mais olu ko an ye fanga ta don min na o tɛ sɔmɛ dɛ an b'a to 26 mars an bɛɛ bɛ jɛ n'a ye nin ye ça c'est un point d'histoire o tɛ wa o don i ni ce i ni baraji merci k'an bɛ dɔ wɛrɛ